Diɲɛ malo jini ni lahara malo belebele Ala ma an kisi la o ma bi juma ye Avril kalo tile 9 san 2021 an balima Malikunafoni jabarani layɛbɛ an minnu b'an layɛ diɲɛ fantan ani naani bɛɛ fɛ an ka foli b'a ye depuis aw sigiyɔrɔ la ni aw ka wagati kunnafoniya o selen Malikunafoni jabarani kan ayo bisimila. Kunafoni daminɛ la sa ni sunkalo kɔni tɔ ye tile damadama ye cakɛyɔrɔba min kɔni ka ca bɛnlen bɛ an ka dun ka fa kɔni ma ani feerefɛnw kɔni ɲɛnabɔli ma olu kɔni ye yira kɛ k'a fɔ ko dunfɛn minnu kɔni bɛ mara la an ka jamana kɔni kɔnɔ sisan o dunfɛn ninnu kɔni bɛ se ka an ka sunkalo kɔni tɛmɛ nɔgɔya la o dunfɛn fɔlɔ mun yɛrɛ ni jamana kɔnɔdenw yɛrɛ mago bɛ jɔ a la sunkalo yɛrɛ kɔni kɔnɔna la yira kɛra k'a fɔ jamana kɔnɔdenw kɔni fɛ o dunfɛn ninnu sɔngɔ kɔni bɛ ka gɛlɛn halisa jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ye weleda ta ka kɛ ka jamana ɲɛmaaw kɔni sɛgɛrɛ walasa dɔ bɛ se ka bɔ o dunfɛn fɔlɔ ninnu kɔni sɔngɔ la cogo min na sunkalo yɛrɛ kɔni latigɛli ɲuman kɔni ko kɔnɔ. Diɲɛ jɛkuluba min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko ONU olu kɔni ye laɲini kɛ an ka camancɛ fanga ɲɛmaaw kɔni fɛ o laɲini yɛrɛ kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye ko an ka camancɛ fanga ɲɛmaaw kɔni ka sɛbɛnfura yir'u la sɛbɛnfura min yɛrɛ bɛ tali kɛ an ka jamana ɲɛmaa kalafili nata kɔni la o wagati kelen yɛrɛ kɔni kɔnɔna la sɛgɛsɛgɛlikɛla minnu bɛ an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔ yan nɔ olu kɛlen don ka siga don diɲɛ jɛkuluba nin ka nin laɲini kɔni na ka se an ka jamana kɔni ma yan nɔ. Aravɛgi kura min daminɛla an ka jamana kɔni kɔnɔna la yan nɔ Avril kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen na n'o aravɛgi in kɔni kan ka ban fo mai kalo tile 31 nata kɔni na o aravɛgi yɛrɛ kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ye o aravɛgi kun de ye maa minnu kɔni si sera vote jamana kɔni kɔnɔna la yan nɔ olu bɛ se k'u ka vote kɛ sɛbɛn kɔni sɔrɔ cogo min na yanni an ka jamana ɲɛmaa kalafili nata kɔni cɛ. O kumana sa an bɛ taa kita kɔni mara la kita mara yɛrɛ fan jumɛn a bɛ fɔ ma bɛnkadi fune kita dugu dɔ kɔni y'o ye projet bɛ yen nɔ o projet min tɔgɔ ye ko le projet migration et culture o projet in ka ca yɛrɛ kɔni bɛnnen tɛ fɛn wɛrɛ ma an ka tunkarakɛw lafasali kɔni ma tunkarakɛ jumɛn yɛrɛ tunkarakɛ minnu bɛ taa duguma sira fɛ o duguma sira fɛ tunkarakɛ ninnu projet in ka wulikajɔ yɛrɛ kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ye k'a yira k'a fɔ duguma sira tagama kɔni kɔnɔna la gɛlɛya minnu bɛ se ka sɔrɔ adamaden kɔni fɛ sira kɔni kɔnɔna la o yɛrɛ ye gɛlɛya jumɛn ni jumɛn yɛrɛ ye sa ka taa se kunkolowuliw ma tojilaw yɛrɛ b'o la kɔngɔjugu ni minɔgɔjuguw b'o la fo ka taa se bɔnɛni la yɛrɛ fana kɔni ma projet in yɛrɛ kɔni jukɔrɔma donbaa ye Union Européenne de ye ka d'a kan k'a fɔ denmisɛnnama minnu kɔni ni tungalata de kɔni ka d'u ye olu bɛ se ka to jamana yɛrɛ kɔnɔ cogo min na k'u kɛ fɛn bɛɛ ɲini k'o sɔrɔ jamana kɔnɔ yan ka sɔrɔ matiw yɛrɛ kɔni don ni bɔnɛ ko sugu ninnu kɔni na. Kunnafoniya laban sa an bɛ taa kɛnɛya kɔni bɔnɔgun kan an bɛ taa kɛnɛya yɛrɛ fan jumɛn sa an bɛ taa coronavirus kɔni kunnafoniya la yira kɛra k'a fɔ kunun alamisa coronavirus yɛrɛ kɔni ye maa hakɛ min yɛrɛ kɔni minɛ an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la sa o de ye maa 400 ani maa 13 ye nin kɔni ye jate ye sa jate min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ an ka jamana kɔni kɔnɔ yan nɔ depuis coronavirus in kɔni daminɛ la o hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la sa cakɛyɔrɔ min kɔni ka ca bɛnnen bɛ an ka jamana kɔni kɛnɛya ko ma olu kɔni ye weleda ta ka kɛ ka jamana kɔnɔden bɛɛ kɔni sɛgɛrɛ latangalikɛ wale mun kɔni bɛ walasa i bɛ se ka kisi nin bana in kɔni ma cogo min na ko jamana kɔnɔden bɛɛ kɔni k'i jija ka latangalikɛ wale ninnu kɔni matarafa bana in bɛ bana in ye tiɲɛ ye bɛɛ k'i yɛrɛ kisi a ma n'o latangalikɛ wale ninnu kɔni ye. An balima Mali kunnafoni jabarani layɛbaaw nin de kɔni kun y'a ka wagati kunnafoniya ye k'o lase aw ma Bamanakan na aw denkɛ n'a balimakɛ Amadu Sanba Gise fɛ aw k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma Ala ka bi juma tile timɛ ko ɲuman yira an ni aw bɛɛ la.